Mifa production jabarani filɛbagaw an ka foli bɛ se aw bɛɛ ma nin ye aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dayɛlɛni ye a y'aw bisimila. An ka bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ an bɛna page belebele dɔ dayɛlɛ o tɛ dɔwɛrɛ fɛn min ye Coupe d'Afrique des Nations CAN 2023 n'ale kan ka kɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ an b'a fɔ a baaraw ɲɛbila baaraw kan ka daminɛ nin dɔgɔkun nin kɔnɔna na o kunkun n'a ɲɛɲɛ an bɛna o di aw ma. N'an bɔra o kɔnɔ Mali championnat national an bɛna an da don o fɛnɛ la o tile 12nan jaabiw b'an bolokɔrɔ ani jɔyɔrɔko an bɛna olu di aw ma ani k'a kun cɛ kunnafoni misɛnninw caman na diɲɛ kurukara kɔnɔ sennadolantan kunnafoniw na a y'aw bisimila. An bɛ segin ka na i n'a fɔ n kun ye a da aw tulo kan cogo min na fɛn min ye CAN ale kan ka daminɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ k'a daminɛ fɛn min ye janvier kalo tile 13 fo ka taga a bila février kalo tile 11 kɔnɔna na i bɛ a jate minɛ wagati tɛmɛnenw na fɛn min tirage au sort n'a bɛ fɔ o ma ko boniw olu kɛra groupe fɔlɔw la n'o ye groupe A ye i bɛ Côte d'Ivoire sɔrɔ i bɛ Nigeria sɔrɔ i bɛ Guinée équatoriale sɔrɔ yen i bɛ Guinée Bissau sɔrɔ yen groupe B kɔnɔna na sa i bɛ Égypte Ghana Cap Vert Mozambique groupe C kɔnɔna na i bɛ Sénégal Cameroun Guinée Gambie olu bɛ yen nɔ groupe D Algérie, Burkina Faso, Mauritanie, Angola. Groupe E, il y a Tunisie, Maliba, Faso Maliba, Afrique du Sud, Namibie, Ambi, avec Kunche, Femi, groupe F là ça. Il y a Maroc, RD Congo, Zambie, Ani, Tanzanie, Ulubi, no. Amba fo, ambe wakatimna ina foko bi, pratiquement équipe Bessera Keneka. Équipe Bessera Keneka, de longtemps ere ale kan ka damine ni Sibridon, an ka ni enregistrement beka ke wakatimna. O b'a sɔrɔ dolanw ma tan fɔlɔ nka an bɛna o programme di aw ma n'o ye tile fɔlɔ programme ye équipe bɛɛ sera kɛnɛ kan fɛn min ye dolantan kun fɔlɔw olu bɛ daminɛ ka bɛn sibiridon n'o kan ka bɛn janvier kalo tile 13 ma nɛgɛ kanɲɛ 20 wagatiw kɔnɔna na Côte d'Ivoire ale bɛ Guinée Bissau bisimila o dugujɛ ka bɛn karidon ma i b'a ye Nigeria ale ni Guinée équatoriale u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 14 fɛn min ye nɛgɛ kanɲɛ 17 wagatiw la Égypte ni Mozambique olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 20 Ghana ale bɛ Cap Vert bisimila tɛnɛndo o kɔfɛ sa Sénégal ale bɛ Gambie bisimila nɛgɛ kanɲɛ 14 fɛn min ye Cameroun ale bɛ Guinée bisimila nɛgɛ kanɲɛ 17 Algérie ni Angola olu bɛ masaraka sɔ kɛta la n'an bɔra o kɔnɔ an bɛna ka bɛn mardi don ma Burkina Faso ale bɛ Mauritanie bisimila nɛgɛ kanɲɛ 14 wagatiw la Tunisie ale ni Namibie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 17 fɛn min ye Maliba Faso Maliba anw bɛ Afrique du Sud bisimila ka tɛgɛ da u ɲɛ kan o bɛ kɛ ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 20 wagatiw kɔnɔna na a bɛ kuncɛ tile fɔlɔ ale bɛ kuncɛ arabadon nɛgɛ kanɲɛ 17 Maroc ni Tanzanie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ RD Congo ale ni Zambie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni fiɲɛ cira bɛɛ bolo bɛ i kundonni na Maliba Faso Maliba an ka aigliw an b'a fɔ juma tɛmɛnen olu donna fɛn min ye Côte d'Ivoire dugukolo kan n'o ye Korogo ye an b'a fɔ Mali ale nana ni a ka tenue traditionnelle ye o tɛ dɔwɛrɛ n'o ye an ka bɔgɔlan tenue ye o ye an ka fɛn kɔrɔw ye tenue ni n'i ye a yɛrɛ jateminɛ a bɛ fɛn caman yira fɛn min ye hali k'a ɲɛsin an ka fanga an ka tɔnjɔnw olu ka tagabolo don an ye sebaya sɔrɔ ni an ka kɛlɛw caman ye ni an ka bɔgɔlanfini ni n'o ye an ka donsow ka fini ye an b'a fɔ an ka aigliw tagara n'o ye an ka ladalakow yɛrɛ fɛnɛ la i bɛ a jateminɛ ni fini kelen nin bɛ don anw ka sigifɛn fɛnɛ fɛ ni dɔ fɛnɛ b'a fɔ a ma ko kunnafɛn don n'o ye Soma Solomani ye ale fɛnɛ ye kɛlɛtigi ye sebaya tigi don jinɛ don ale fɛnɛ ka donfini don an ka aigliw tagara n'o ye o de b'a to Mali aigliw ni fini mun donna Ivoirienkanw ka dugukolo kan fini ni a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na a bɛ masaya ko fɔ a bɛ sebaya ko fɔ o de kɔfɛ an bɛ Ala fo k'a barikada nin kani ni sebaya Ala k'a di Mali ma an b'a ye an ka aigliw selen kɔfɛ an ye ko ye Mali ka lasigiden minnu bɛ nin wagati na Côte d'Ivoire kɔnɔna na a kɛra bonya ye a kɛra nisɔndiya ye an b'a fɔ mɔgɔw bɔra fan 14 bɛɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ka diaspora maa minnu bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna na u ye an ka aigliw kunna bɛn ka taga n'u ye f'u dagayɔrɔ la an b'a fɔ nin kɛra koba ye a kɛra nisɔndiyaba ye wa o ja dɔw bɛ an bolokɔrɔ an bɛna o ja ninnu fɛnɛ yira aw la aw k'a dɔn k'a fɔ nisɔndiya mun ni an ka aigliw cunnen Côte d'Ivoire dugukolo kan u kun bɛnna maliyɛnw fɛ n'a kɛra nisɔndiyaba ye o ja dɔw b'an bolokɔrɔ an ka taga olu lajɛ.
o tɛmɛnen kɔ an b'a da tulo kan k'a fɔ ni an ka Aigle ka programme lajɛ nin kani nin kɔnɔna na i b'a ye tarata don n'o bɛ bɛn janvier kalo tile 16 ma nɛgɛ kanɲɛ 20 Mali ale bɛ Afrique du Sud bisimila o ko tɛ gɛlɛya an bɛ olu su FIFA dɔrɔn k'o kɛ an ka 3 points fɔlɔ ye n'o bɔra yen sa o kɔfɛ samedi janvier kalo tile 20 an bɛ Tunisie lajɔ ka tɛgɛ da olu ɲɛ kan ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 20 wagatiw ma o bɛ k'an ka sebaaya filanan ye o kɔfɛ sa dolantan sabanan o kuncɛw bɛ kɛ ka bɛn mercredi janvier kalo tile 24 ma nɛgɛ kanɲɛ 17 an b'a dɔn Namibi kɔni an bɛ fuguru bɔ daba da la n'olu ye o bɛ kɛ Mali ka sebaaya sabanan ye an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu kɛ maa o maa seko ye fɛn o fɛn ye Mali ko nin na an bɛɛ ka wuli k'an jɔ sabula Côte d'Ivoire Coupe d'Afrique na a bɔra ballontan bolo kan a kɛra fadenya kɛnɛ farafinna bɛɛ bɛ k'i seko kɛ Mali fɛnɛ k'a seko kɛ wele bilalen don an ka diinɛ ɲɛmaaw an ka dɔnnikɛlaw an ka tɔntigiw bɛɛ wulilen don bɛɛ k'i jɔ cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ an bɛɛ ka hakilinan kelen ta an bɛɛ k'an seko kɛ an ka Aigle ye walasa u bɛ se ka na ni nin jɔnjɔn fɔlɔ nin ye CAN page yan'an k'ale datugu an b'a da maaw tulo kan k'a fɔ nin tɛ kunnafoni dumanba ye fɛn min ye Camerounais olu fan fɛ u ka bidonnangana bɛ yen n'o ye Vincent Aboubakar juma tɛmɛnen ale ye accident kɛ k'u to entraînement na o bɛ kɛ sababu ye nin bɛna kɛ ale yɛrɛ ka CAN bannen ye nin tɛ kunnafoni dumanba ye an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Vincent Aboubakar ye Ala ka lafiya d'a ma a bɛ se ka segin ka na cogo min na ka bɛn Cameroun ale ka ballontan nataw la. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛna fɛn min ye an ka championnat national la n'o ye Ligue 1 Orange ale tile 12 o jaabiw olu bɛ an bolokɔrɔ yan Isufa Sere ale ci 1 ani Kanangolo Joliba AC tagamara USC Kita ka 2 ni fu ASCO ale ni ATS de Kuru dɛsɛra ɲɔgɔn na 2 ani 2 fɛn min 11 créateurs ni AS Bakarijan dɛsɛra ɲɔgɔn na 3 ni 3 Binka FC AS Black Star olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 2 ani 2 fɛn min ye US Buguni ale ni COB dɛsɛra ɲɔgɔn na fu ni fu Stade Malien seba sɔrɔ an ka polisiw ka bana 1 ani Kanangolo o kɔfɛ fɛn min ye US Buguba ale seba sɔrɔ AFC ka 1 ani Kanangolo yen classement na jɔyɔrɔ naani fɔlɔ la jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ Real bolo kuru 26 dolantan 12 Stade Malien ale bɛna jɔyɔrɔ filanan na kuru 23 dolantan 9 jɔyɔrɔ sabanan bɛ Buguba bolo kuru 23 dolantan 10 ani 2 Joliba AC ale bɛ jɔyɔrɔ naaninan na kuru 22 o b'a bolo jɔyɔrɔ dolantan 10 ani 2 o kɔfɛ ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni kuncɛ an bɛ taga fɛn min ye Bundesliga la Europe kɔnɔna na olu ka tile 17 o jaabi kelen bɛ an bolokɔrɔ yan Bayern ye sebaaya sɔrɔ Hoffenheim kɔ bana 3 ani 0 o kɔfɛ Ligue 1 olu ka tile 18 na fɛn min Marseille ni Strasbourg dɛsɛra ɲɔgɔn na 1 ani 1 fɛn min Liga olu ka tile 20 na n'o ye journée 20 ye Séville ale cira Deportivo Alaves fɛ 3 ni 2 fɛn min Premier League tile 20 ani 1 na i bɛ a ye Burnley Luton olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1 ani 1 ni ne kɛra aw tulo ni aw ɲɛ garisɛgɛ ye an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan an bɛ foli di aw bɛɛ ma Ala kana basi kɛ maa si la an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ tuguni an ka Aigle ye walasa sebaaya Mali ale bɛ se ka sɔrɔ Côte d'Ivoire bɔnkankun kan o de ye hokumu kɔnɔ bi kunnafoni k'a da aw tulo kan aw denkɛ n'aw balimakɛ Cheikh Bukadari Magasuba ni kanubagaw bɛ n wele ko Momosu aw k'an bɛn don n'a nataw kɔnɔ ni Ala sɔnna ma